أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله تعالى وسلم. Ayiwa, alisilamɛw, n'a diyara Alahu taala ye, bi ka bɛn tarata don, nanzara kalo tile 11, a kalo naani na, san 2017, an bɛ Mali la, Bamakɔ, Yirimajɔ Kadobugu la yan. Inshallah, an balimakɛ a n'an kanuɲɔgɔnkɛ, n'o ye Sunkalo Kulubali ye, a y'an kanu Ala jati kama, a dara an na Ala jati kama. Bi a wulila ka bɔ a ka baarakɛyɔrɔ la ka na k'a bɛna layidu wɔɔrɔ minɛ, n'o ye silamɛya dondaba ye. Layidu wɔɔrɔ, Kuranɛ y'a fɔ, Bukari y'a fɔ, Musilimu y'a fɔ, Abu Dawudi y'a fɔ, Tirimizi y'a fɔ, Sunnasa y'a fɔ, Ahamadu y'a fɔ. Bukari ko kira ka sahabaw ko wa ala zalika bayyanahu. Ni kumakan wɔɔrɔ in, anw bɛɛ kɛra silamɛ, anw bɛɛ donna silamɛya la. Mɛ karamɔgɔw de ye kumakan wɔɔrɔ dogo u jogo juguya kama. Mɔgɔ o mɔgɔ ye layidu wɔɔrɔ kɛ k'a ta k'a dafa, Ala kira ko ale Mahamadu ye k'a alijinɛ garanti ye. A fɔlɔ de, n tɛ fila fara la kan, bolisɔnna tɛ silamɛ ye, n tɛ sonyali kɛ, zo tɛ silamɛ ye, n tɛ jɛnɛya kɛ, jɛnɛyakɛla tɛ silamɛ, n tɛ mɔgɔ faga, mɔgɔ fagala tɛ silamɛ, n tɛ namara kɛ sen ni bolo kɔrɔ, namaratɔ tɛ silamɛ. Ni Muhamadu ye n bila baara ɲuman min na, n labɛn b'a kɛ. Muhamadu ye mɔgɔ min bila baara ɲuman na, n'i banna k'a kɛ, i bɔra silamɛya la. O tuma, i b'a dɔn yɔrɔ la k'a fɔ ko kɛlɛko tɛ, mɔgɔw ka faamubaliya dɔrɔn, n'o tɛ baya kɔni ye silamɛya donna ya, kɛlɛko t'o la. Suratu Bakara baya bɛ yen, Mayida baya bɛ yen, Suratu Imurana baya bɛ yen, Suratu Tawba baya bɛ yen, Suratu Mariama baya bɛ yen, Suratu Mumtahina aya 12 baya bɛ yen. Layidu wɔɔrɔ. Bon, o la Kulubali Sunkalo bɔra a ka baarakɛyɔrɔ la ka boli ka na k'a bɛ fɛ ka na layidu wɔɔrɔ ta n bolo. N'Ala sɔnna, an bɛ dugawu k'a ye, Ala k'a minɛ n'a ye. I bɛ ŋaniya siri k'a fɔ i bɛna to silamɛya la. N'i y'o ŋaniya siri, nin tɛgɛ minɛ, n'i ye min fɔ, i bɛ segin o kan. Ayiwa, n tɛ fila fara Ala kan, n tɛ sonyali kɛ, n tɛ jɛnɛya kɛ, n tɛ namara kɛ sen kɔrɔ, n t'a kɛ bolo kɔrɔ, n tɛ n den faga. Ni kira Muhamadu ye n bila baara min na, n b'a kɛ. Yarabi, Ala k'an dɛmɛ, Ala k'an fanga se, Ala k'an fanga se, Ala k'an fanga se kira yɔrɔ kama, sallallahu alaihi wasallam. Aa, nin ɲɛna kosɛbɛ. Inshallah, vraiment, Sunkalo, nin diyara n ye. Ala k'a minɛ n ye. Karamɔgɔ Hayidara yɛrɛ si ni kɛnɛ la, ko nin Ala k'o d'an ma, Ala k'o d'an ma, kira na biri kama, maa ɲuman kama, sallallahu alaihi wasallam. Salamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.